Lamini e cɛ fara muso kan denmisɛnnin maabakɔrɔ Elhaji Grand Guédiolo Kamara nin y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan Elhaji Grand Guédiolo an bɛ masa jalakibali fo ka waleɲuman dɔn ale min y'an bɔ kunun na ni ka bi lasɔrɔ bi ye donba ye alamisa ale ye don belebeleba ye furu don don dugawu jaabi don don Grand Guédiolo dugu ma jɛ ka kaban bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ka boli ka kumaso magɛn baara min bilalen bɛ k'an makɔnɔ n'o ye kalimu tabaw ka sɛgɛn olu ka sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ Grand Guédiolo Kamara olu tilalen kɔ ka ban k'an ka kɔnɔ kumaw lakale k'a di lamɛnnikɛlaw ma ladiriya kɔnɔ n'o de y'an ka todunkan ye nin an y'o kɛnɛba in kan farifaga t'a la galabu salenya t'a la min ye sirasi t'a la Grand Gué n'an ɲɛ dara nin mikoro in kan an galabu bɛ kɛ gijigiji mikoro in ka d'an ye an y'a kanu diɲɛnatigɛ ko ko yaasa i ka nɔ bɔ a la Grand Guédiolo Kamara f'i k'a kanu n'i sen kelen bɛ baara la i sen kelen bɛ kɔfɛ e sago ye min ye abada o tɛ sɔrɔ baara in an y'a kanu an bɛ da n'a ye an bɛ wuli n'a ye an bɛ tilen n'a ye arajo baara de ka di ni baara bɛɛ ye Grand Guédiolo baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ karafejuru bɛ fulakɛ bolo n'o ye fulakɛ misintan ye fulakɛ nɔnɔmugu minna Jibi Jakite arajo jɛkafɔ officiel kosɛbɛ youtube jɔn duman ni sa dun eh, sɔn duman o ku bɛ mamutu kamara bolo kojugu ni k'a bolo lamaga hali lɛri damadɔ maaw bɛ tila ka ja duman ni sɔn duman ye kosɛbɛ e ni ne ye ah o ye kɔrɔlen ko ye kosɛbɛ san nana kɔlɔnna ɲiginnen bɛ Ɔhɔ. san ma na kɔlɔnna ɲiginnen bɛ Kojugu. e ko cogo di karamɔgɔ buwa namu sigilanbatigi n'i y'a furu salen ye Ah. a yɛrɛ nɔ don n'o tɛ a ka d'a cɛ ye sikei o la sa Naamu. alamisa o alamisa Ah. an kɔni e ni ne Ɔhɔ. yamaruya dilen don an ma Hali. an k'an sigi Tiɲɛ. sɛbɛnfura min bɛ bɔ don o don Naamu, naamu. an k'an ka tata t'a la Hali. k'a woloma k'an siyɛlɛ n'a ye Ɔhɔn. k'a kunnafoni k'a di Tiɲɛ. mali kɔnɔ Ah. fo ka taa se diɲɛ seleke naani Hali. ma kosɛbɛ a banna Grand Gué Ah. o tuma i ka kuma k'i hakili lajigin Tiɲɛ. alamisa don ye donba ye Awɔ. anw sigilen bɛ an tulo bɛ cortège-kɛla dɔw la Kosɛbɛ. Grand Guédiolo ka ŋaniya Ah. abada o tɛ sabati A ti ɲa. min ye nana ye Ah. k'a k'a da k'a hakili latigɛ k'ale terminus ye kosɛbɛ Jibi Jakite Ɔhɔ. Jabate naamu an ye donkan fɔlɔ kɛ o kɛra filanan an filɛ o kɛnɛ kɔnɔ hali ne ɲɛ b'i la i y'i bolo don npalan kɔnɔ ahan. e bolo e ni sɛbɛnfura jumɛn bɔra Grand Guédiolo ne bolo ni min bɔra Ɔhɔ. o ye La Lumière ye ale ko di yelen Grand Guédiolo maa min y'a sɛbɛn o ye la rédaction o bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka sɛbɛnni kɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko awɔ a ko min ye parti politique minnu ka tɔn dakolon cira Ɔhɔ. Grand Guédiolo ni ala ma kunnaja kɛ min ye 2026 ye a k'u bɛ sɔn ka sigi sen kan dɛ ee sɛbɛnnikɛla ko awɔ a ko nin ko in a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla da garanti la sabu min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ni dala sumusumuni de ye awɔ Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ maa minnu ye sɛbɛnni kɛ u y'a yira k'a fɔ Mali ɲɛmaa tiɲɛ u ye parti politique olu ka tɔn dakolon ci kɔrɔ Grand Guédiolo k'a sababu kɛ mun ye min ye lajɛ lajɛ minnu kɛra faso Mali kɔnɔ awɔ n'o ye assises ye tiɲɛ n'o ye lajɛ wɛrɛw ye Grand Guédiolo jama fangirima da bɛnna min kan Ah. o de ye k'u ka politiki ko bila kɛrɛfɛ pewu ni jama dun ko min Ɔ. Grand Guédiolo jamanakuntigi yɔrɔ de fɔ Ɔhɔ. k'ale bɛ jama kɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo parti politique ko minnu bilala kɛrɛfɛ ɔhɔ ale ni association kɔni k'u bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ minnu ka baara taabolo kuntilenna ye politiki ko ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an ka jamana in kabini a furadama k'a daminɛ bɛɛjɛfanga daminɛ n'o ye 1990 ye tiɲɛ k'a daminɛ o waatiw Grand Guédiolo ka na bila 92 la Ɔhɔ. i b'a ye k'a fɔ parti politique a ye san sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ président Musa Tarawele ale ka fanga dafirilen tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko Kosɛbɛ. min y'o parti politique ye Grand Guédiolo a nana caya awɔ k'a caya ni k'a tɛmɛ maaw yɛrɛ dabali n'u dɔnko kan Kojugu. sɛbɛnnikɛla ko ni kana n'a ye dankan wɛrɛ la a ma ɲa min kɔ Grand Guédiolo a dakolon cira Bɔgɔ, bɔgɔ. sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min bɛ n'i y'o jateminɛ ɔhɔ i bɛ da la k'a fɔ k'a ko in bɛ sɔn ka kɛ dɛ tiɲɛ sabu n'i y'a ka tubabukan sɛbɛncogo lajɛ Ɔn. D'après la phase de la dissolution des partis politiques, il semble que les autorités envisagent leur réhabilitation durant cette année 2026. Ayi semble mana fɔ fɛn fɛn na Ah. ɛ o jɛlen don Grand Guédiolo, maa min ye sɛbɛnni kɛ, Ah. a ko ale ye nin sɛbɛnni kɛ ka da kun min kan, Kosɛbɛ. Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta, Ahan. ale kɔni y'a kannabɔ ni ka sanbɛ sanbɛ foli ta ka malidenw sɛgɛrɛ. O sanbɛ sanbɛ foli senfɛ, Tiɲɛ. i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi y'a yira k'a fɔ avant projet n'o ye projet min yɛrɛ bɛna bila parti politique kan Kosɛbɛ. Grand Guédiolo min ye charte kura kura Ɔhɔ. ni k'o dilan parti politique donkan kura Ɔhɔ. o tuma k'a y'a kanu o tuma ko k'o baara kɛnɛ dayɛlɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Nkɛ. Grand Guédiolo ɲɔ bɛ ɲɔbugu wa ta kan b'a la O ye tiɲɛ ye dɛ dɛ. min ye parti politique cilen Ɔ. i b'a ye k'a fɔ min ye avant projet kura mun bɛna kɛ Ɔhɔn. parti politigiw bɛna sigi ni kan minnu ye, Grand Guédioulo, i ka bila kundama jumɛn kɔnɔ, se jumɛn ka k'i ye, Grand Guédioulo, min ye parti politique ka taabolo kura jumɛn bɛna fɔ, i b'a ye k'a fɔ baara kura de bɛna yira ɲɔgɔn na. Sɛbɛnnikɛla ko 2026 kɔnɔ, Grand Guédioulo, ko baara bɛ sɔn ka sigi sen kan dɛ. N'a sigira sen kan, Grand Guédioulo, ni ka sira ta k'a den, i b'a ye k'a fɔ parti politique min b'an ka jamana in kɔnɔ bi, dɔw yɛrɛ ka fɔ la 300, 400. O tuma ni kɔni ye ni projet kura in lajɛ, a bɛ sɔn ka kɛ damadɔni ye dɛ. Damadɔni. An tɛna da fɔ, nka damadɔni, o tɛ caman ye dɛ. Ayi. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Guédioulo, n'i ye kow taabolo lajɛ, jamanakuntigi ale ka sanbɛ sanbɛ foli, a y'a yira k'a fɔ an ka bɛn ko la, sigiw ka ja, kuntilennaw ka dɔn, ɲɔgɔn dɛmɛw ka caya, furukufuruku ka bila kɛrɛfɛ. O tuma min kɔni parti politique ye, Grand Guédioulo, k'u bɛna segin u nɔ na ni ka baara kura ni hakilina kura ni kuntilenna kura ni k'o sigi sen kan. Sɛbɛnnikɛla ko a bɛna kɛ don jumɛn, o kɔni b'a fɔ maa ye, bɛɛ b'i labɛn. O tuma k'a yira k'a fɔ fiɲɛ kura dɔ bɛna ci parti politique ko la, ni jamana ɲɛmaaw ni jama fangirinna ye fɛn mun fɔ, Grand Guédioulo, ko taabolo kura bɛ kɛ n'o ye. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ La Lumière kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn. Karamɔgɔ Buwa. Naamu. Mali Flash. O don. A kumana. A ko di? Maa min ka kalimukala don Daramani Siyaka. O don dɛ. Aa, yurugu yurugu kɛlɛli. Sige. Ko fini bɔ fo nɛrɛ bɔ. A filɛ dɛ. Maa o maa k'e bɛ jamana ka jɔda dɔ la, k'i y'a kunu, ko bolo bɛ jɛ i kan na. Payi payi. I b'a wɔgɔ. Payi. I b'a fɔɔnɔ. I ka dunta tɛ. Ali. O kɔrɔfɔ, o de filɛ ayiwa sɛbɛnni na, min kɛra Daramani Siyaka ka sɛbɛnni ye. O don. Mali Info mɔgɔw. Ali. Ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko hali n'a y'a sɔrɔ baara in a bɛ ka kɛ sutura a kɔnɔ, nka k'o tɛ kɛlɛ in bali. Kɛlɛ mun ye jumɛn ye? Yuruguyurugu a kɛlɛli. O don dɛ. Maa o maa da yera la k'e bɛ jamana ka jɔda dɔ la, k'e y'i bolo don a la k'a kunu, ɔ i b'a fɔ dɛ. Yɔrɔnin kelen. O don dɛ. Wa an ka minisiri, n'o ye garde des sceaux ye, k'a bi baara kan cogo min, a bɛ baara kan ten. A cɛsirilen b'a fɛ, a bolo kurulen b'a fɛ, a ɲɛ kumunen b'a fɛ. Cɛ o cɛ y'a ta, i b'a bila so soni bala. Kosɛbɛ. O don dɛ. Ayiwa, k'o bɛ kɛ sababu ye jamana a bɛ sankɔrɔta sɔrɔ, sabu kasabi fɛn bɛɛ minɛ a tigiw la, o bɛ kɛ bila an ka kɛsuba kɔnɔ, baaraw olu bɛ kɛ ni o ye. Nin baara min kɔni dabɔlen filɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, k'a tɛ bila dɛ. Ayi. Wa ko baara jan, sira jan baara don, yafama b'a la. Filɛ dɛ. O la, i bɛna ka na ye transition daminɛ waati, jateminɛkɛla dɔw bɛ, olu ka kegun, u hakili juru caninen don. Olu kɔni ko ko transition filɛ ka nin baara min dabɔ, n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye, aa, ko maa ti to yen dɛ. O don dɛ. I y'a kɛ i dɛrɛ la. Président y'a fɔ. Kosɛbɛ. O ko nin bɛ kɛ hakililasigi fɛn ye min bɛ kɛ sababu ye kasabi u b'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ a tabagaw bolo. Transition ka baara, u y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. N'i y'a ko ta k'a lajɛ, Wajabate, kɛlɛbolo min wulilen filɛ, ko maa maa k'i ye dɔ dun jamana wari la, peuple ka wari, a k'i b'a bɔ dɛ. I b'a fɔ. O tiɲɛ. O de la, n'i ye jateminɛ kɛ, i bɛna ka na ye maa damadɔw bɛ yen minnu ye baara kɛ, kadiribaw, jɔyɔrɔbaw tun b'u bolo, olu caman bɛ yɔrɔ jumɛn bi? Ko Bamakɔ kura kasogoba, k'olu bɛ yen, ko yanni u ka jugement a don, o ka fɔ. Maa maa kɔni bɛ yen, ko dɔw bɛ yen, olu ka dossier o fana bɛ ka sɛgɛsɛgɛ, k'u b'a kan cogo min, u b'a kan, o jaabi fana mana bɔ, ŋami ko tɛgɛ bɛ da i kan n'a sɔrɔ i ye tali kɛ. Sɛbɛnfura kɔni yera k'e karisa, k'e nɔ ye nin ye, aa, k'o tɔ ninnu bɛ yɔrɔ min, yanni u ka jugement ka se, i fana bɛ taa bila yen, n'o y'an ka maison centrale d'arrêt de Bamakɔ kura ye. Sɛbɛnfura, an y'a bɔ Mali Flash kɔnɔ, Daramani Siyaka a ka sɛbɛn don. Grand Gué, ni maa min kɔnɔ sanfɛ fɛntala ma, a b'a fɔ k'ale bɛ fɛ k'a kunkolo siɲɛ. L'Indépendant, maa min ye sɛbɛnni kɛ, a tɔgɔ ko Dawuda Sangare. A ko di? Fulakɛ ka kalimu ka di. Dawuda ko i da sen bɛ wari dunko kuma min ma, Grand Guédioulo, bamuru kɔrɔtalen bɛ dɛ. Jamana masakɛ, a y'a yira k'a fɔ ɲɛda ko t'a la, tɔgɔ ko t'a la. Grand Guédioulo, an bɛɛ de ye faso maliden ye. Maaw ka dɔrɔmɛ kelen kelen faralen ɲɔgɔn kan ko k'a ta ka don foroba baara la, ni maa min ye jagɛlɛya kɛ ni k'o ta k'o nɛmu, Grand Guédioulo, k'i b'a sɔrɔ k'a bɔ. Sɛbɛnnikɛla ko affaire Paramu dɔ, a ko min ye ni tosira ye, Grand Guédioulo, an b'a guwan k'a guwan, a tɛ guwan ka ban. Min kɔni wari mun tununna, Grand Guédioulo, ko wari in f'a ka bɔ diyagoya. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye finitigilakaw ka ɲininkaliw kɔfɛ, sɛbɛnnikɛla ko min ye siviliw ye, ɲininkali taara k'olu sɛgɛrɛ, n'o ye témoins ye. Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo, maa kologirin saba bɛ yen, olu welela kiri a tile 15nan, affaire marché Paramode. Sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué, i b'a ye k'a fɔ ni ɲininkali mun daminɛlen filɛ, Grand Gué, ko kun fila t'a la ko ye kun kelen dɔrɔn, tiɲɛ ni nkalon u ka wɔgɔbɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, min b'a to Grand Gué, maa minnu ye jotigiw ye, olu ka jabajɛya, maa minnu ye jalakitigiw ye, Grand Guédiolo, jalaki taara k'u sɛgɛrɛ min na, u ka dilan a nɔgɔni fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin kiri in ye, i b'a ye k'a fɔ a nun taara k'a di yɔrɔ min ma, o de ye chambre criminelle du pôle économie et financier. Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo, olu kɔni ye u ka kiiritigɛlaw lawuli ni ka sɛgɛsɛgɛli ni nɔminɛ baaraw boloda, maa minnu tɔgɔ taara ka d'u ma ni k'u bɛɛ ɲininka. Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo, i b'a ye k'a fɔ ɲininkaliw de bɛ yen, dɔw bɛ jamana kɔnɔ, dɔw yɛrɛ ye duuru don fiɲɛ na, olu bɛ jamana kɔfɛ. A ko kabini tarata don, janvier kalo tile 13, Grand Guédiolo, wele bilala maa saba ma, i b'a ye k'a fɔ ni k'olu ɲininka. Yanni olu bɛ ɲininka, Grand Guédiolo, ko ɲininkali taara ni ka min ye colonel major Berehima So sɛgɛrɛ. Sɛbɛnnikɛla ko ale bɛ waati min na, jɔyɔrɔ min na, o de ye directeur des finances du matériel ye, n'o ye DFM ye, ministère de la défense des anciens combattants. Sɛbɛnnikɛla ko ale ka ɲininkali kun tɛ dɔwɛrɛ ye, Grand Guédiolo, ale kɔni fɔra maa minnu kɔ kabini waati jan, Grand Gué, ko ayi, u ye fɛn minnu ni fɛn minnu ye walima k'a mɛn u kɔfɛ, Grand Gué, k'a kana dɔ fɔ, n'o tɛ k'a ma k'a tile la dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko min ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen, colonel Badara Aliou Diop, ale fana welela k'a ɲininka, directeur du matériel et des hydrocarbures. Grand Guédiolo, ale fana welela min ye k'a ɲininka, ale fɔra maa min kɔ kabini waati jan, Grand Guédiolo, k'u ye ko kɛ cogo min na, a ye min faamu, a ye min ye, k'a kana dɔ fɔ. Sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen, Grand Guédiolo, u ye wele bila maa min fana ma, o ye Alu Badara Koyita, min kɔni ye, i b'a ye k'a fɔ k'ale fana wele, n'o ye Lafiya Koyita, u y'ale fana wele. Sɛbɛnnikɛla ko Lafiya Koyita, ale de ye BMS SA, ale ye o directeur général ye. O tuma sɛbɛnnikɛla ko k'ale fana ka na ɲɛfɔli kɛ, n'o tɛ ko in kɛra tuma min na, k'ale fana tun tɛ yen dɛ, sabu min kɔni ye fulakɛ, n'o ye Babaliba, o de tun bɛ waati. Sɛbɛnnikɛla ko ninnu ka wele wele k'u ɲininka, Grand Gué, ko kun caman b'a la koyi, min b'a to u sigira sigiyɔrɔ min na, ko dɔw de tɛmɛna, Grand Guédiolo, yanni bi bɛ se, u ye jateminɛ minnu kɛ u sigilen ye, Grand Guédiolo, k'a na kɛ n'u ye jɔnni dɔn, u ka se ka t'o jɔnni ɲɛfɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi bɛ ko min na, a ma ban. N'i y'a jateminɛ, min ye Segali kɔrɔ ye, n'o ye secrétaire général du ministère de l'économie et des finances ye, Grand Guédiolo, u ye wele bila o ma, n'o ye madame Sidibe Jaminatu Sise, k'ale fana ka na ɲɛfɔli kɛ, sabu ko in bɛ kɛ tuma min na, Grand Guédiolo, k'a kɛra ale de tun bɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen, min kɔni ye hali bi ɲininkali kɛra ka maa min sɛgɛrɛ, o ye Soyibu Mariko, min ye marché public ye, ale de tun y'a ɲɛmaaba ye a waati. Grand Guédiolo, k'ale fana bɛ dɔ dɔn. Sɛbɛnnikɛla ko ni maa minnu welela k'u ɲininka, Grand Guédiolo, bɛɛ lajɛlen kɔni da lawurusi la k'u kali ni tiɲɛ lakika cɛ, ko nkalon haramuyalen b'u da, u bɛ min dɔn u b'a fɔ, sabu Grand Guédiolo, jɔyɔrɔ min kɛra ka kalifa la, Grand Guédiolo, k'u tun bɛ ka baara kɛ jamana de ye. O tuma ni jamana ye wele k'u ɲininka ko ko dɔ bɛ sen na, o tuma nkalontigɛ haramuyalen don. Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo, nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a da lawurusi kan k'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ min tun b'olu bolo, min ye ni contrat ye, u ɲɛ ma d'a kan, ko contrat in kuma bɛ fɔ tuma min na, k'a fɔra k'a dossier bɛɛ lajɛlen bɛ taa bila ministère de la défense de la. O tuma ko maa min b'a traité, o ye ministre ale ni premier ministre ye, ni min kan ka sara jamanakuntigi la, o bɛ sara a la. Grand Guédiolo, o tuma ko k'a ko in bɛn nɛgɛ mɔ k'a datugu, fiɲɛ kana fili, k'a tɔgɔ da ko secret défense, baara kɛra n'o ye. A wari bɔli ko, a papiye sɛbɛnni ko, Grand Guédiolo, nin di yan fɛ, ko maa si ɲɛ kana d'a kan. O tuma a ka dan maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo, ko min fɔra ko secret défense, Grand Gué, ko hali n'olu b'o minisiriso la, ko kɔni ma sara olu la, olu ɲɛ ma da fɛn na. O tuma sɛbɛnnikɛla ko min ye Lafiya Koyita ye, n'ale bɛ BMS la, Grand Guédiolo, ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye BMS a don in kama, Babaliba tile, Grand Guédiolo, ko min kɔni maa dɔ bɛ yen, u y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bila taa ni ka segin na, wari min bɛ bɔ, wari bɛ kɛ cogo min na, Grand Guédiolo, k'a i ka da la k'a fɔ ko danaya taara ka da o kan. Nka min kɔni ye banki ye, Grand Guédiolo, k'ale kɔni ɲɛ t'a la banki da bɛ don nin ko in na cogo min na. Min fɔra don jamana marabaaw fɛ, Grand Guédiolo, k'a kɛra ni sariya de ye. O tuma ni tigilamɔgɔ in, a y'a yamaruya, ale de bɛna wari ta jamana tɔgɔ la, ale de bɛ nin kɛ tan, ale de bɛ nin kɛ tan. O tuma k'olu hakili kɔni bɛ min na, min ye dolari wari 11 miliyɔn ani 800 miliyɔn, k'o labɔra ka taa di jamana kɔfɛ, min ye pankuru ni a minɛnw sanni ko ye, n'i y'o lajɛ sefa la, o ye miliyari caman ye dɛ. O tuma k'ale bɛ se ka min fɔ, o y'o de ye, k'a fɔ de ye, Grand Guédiolo, ko banki kɔni nɔ bɛ nin ko in fana la. O tuma k'u bilala min na, o tuma k'o y'olu ka baara taabolo ye. Jamana ɲɛmaaw tɛ se k'olu bila baara la k'olu b'u ban a don in kama. Olu ka ɲɛmaaw de y'olu bila baara la, k'u y'a k'a kɛcogo la. Sɛbɛnnikɛla ko, Grand Guédiolo, maa minnu welela, bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko in kɛra kɛcogo min na. O tuma Grand Guédiolo, k'olu jabajɛlen don. Min ye secret défense ye, ko a ko tun bɛ maa minnu ɲɔgɔn cɛ, ko ni ɲininkali bɛ taa ka maa sɛgɛrɛ, tiɲɛ don k'olu ye témoins ye. O tuma k'olu kan k'u ka témoignage kɛ. Nka min kɔni wariko kuma, wari di yan fɛ, minɛnw san yan fɛ, k'a bɛ maa minnu ɲɔgɔn cɛ, k'olu dɔnnen don koyi. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ L'Indépendant kɔnɔ, u ka bi sɛbɛnni don. Grand Guédiolo Kamara, n'i ye namaratɔ in daki kɔ, a mɔmɔ o mɔmɔ, a b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn. N bala cogo bɛ di? Jabate, ni subaga n'a fɔnɔna yɔrɔ min, a bɛ yen yɔrɔ kɛ a kɔn dugu ye. O ye tiɲɛ. A sen tɛ se yen bilen. Fiyewu. An bɛna kuma sɛbɛn min kan, Le Fanal. Sige. An bɛ iji ko de kan. Sɛbɛnfurakɛba Yusu Kulubali, Kulubalikɛ Ali ko Maison du Hadj 2026, u ye jateden min ɲini, a k'u y'a sɔrɔ wa, u y'a sɛbɛnfura, u y'a bɛɛ lajɛlen datugu ka ban. A ko nin kɛra baaraba ye, baara belebele min ni Maison du Hadj maaw n'u y'a kɛ. Jama dafara. Kosɛbɛ. Ɛɛ Ba ti sagana. I bɛna ye, u jateden min ni o bɔra u fɛ, u b'a kɛ tuma min, yasuma b'a la, n'o ye ka ijidenw k'olu ɲini. O don. Kɔrɔfɔ b'a fɔ ko don min ye kuma in bɛ fɔ, k'o y'a sɔrɔ maa 10 000 ani maa 536, o tɛ 5200. Maa 10 000, o ye 10 000 ye. 10 000 disons. Maa 10 000 ani 536, k'o y'a sɔrɔ k'olu tɔgɔ sɛbɛnnen don ka ban. Filɛ dɛ. Wa ko min kɛra, k'o de kɛra sababu ye, don fɔlen min ni bɛn kɛra o kan ko ka a fɛn bɛɛ datugu ka bɛn o ma, ko a teliyara, ko u y'o sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ. A filɛ dɛ. K'o de kɛra nisɔndiya ye. O baara o ma se ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ la koyi. I bɛna ka na ye, bɛnni kun bɛn b'a kan k'u b'a datugu ko a bɛn décembre kalo tile 31 san 2025. O baara k'o ɲana u fɛ, yakuma b'a la, k'o kɛra sababa ani hadada y'u bolo. Maa hakɛya min ɲininen don Ala la, ko u y'o sɔrɔ. Danaya k'o de taara ka da u kan u ka wuli ka jɔ la baara in a kɔnɔna la. N'i y'a ko ta k'a lajɛ, ni labɛn in bɛɛ lajɛlen, ko a kɛra ni agence 343 de ye, agence min ni yamaruya sɛbɛn b'u bolo. Mali kɔnɔ yan. Kosɛbɛ. 300. K'u n'olu de jɛra ka baara kɛ. Agence 343. A filɛ dɛ. N'olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ, yakuma b'a la, agence 343 in, ko danaya belebele de taara ka da u kan, ko sabu sɛbɛnfura yamaruyali b'u bolo u ka agence baara k'a kɛ, yakuma b'a la, jamana a fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O la sa, olu de baara, olu farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ, sɛbɛnfura baaraw, u bɛ taama min kɛ ka taa dugu la, o baaraw, o ladonni ko yaala bɛ kɛ n'o ye cogo min, ka o baara bɛɛ lajɛlen ye k'o dilan k'o bɛn k'o don bɛrɛ la, yasa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya u bolo n'u taara Makan ani Medini a kɛnɛ kan. Nin wulikajɔ min kɛra, bɛɛ kɔni b'a dɔn k'u y'a bɛrɛ bɛn cɛw ka hakɛya, musow ka hakɛya, u y'a bɛɛ lajɛlen fɔ, yakuma b'a la, n'o ye privé maaw olu ka fan, yakuma b'a la. I bɛna ye, tiɲɛ yɛrɛ la, baara ye k'a ɲan'u bolo, ko sabu u y'a ɲini k'a kɛ min ye, ko a kɛr'u ye. Cɛw maa 5345, muso 5183, o de sɛbɛnna yakuma bɛɛ la, yasa u ka baara tɔ a kun a bɛ se ka foori cogoya min na, u bɛ se ka taa ni o maaw de ye, ayiwa, iji a kɛnɛ kan. Maison du Hadj, o kɔni de ye a ko a nima yɔrɔ ye, u n'o o de jɛra ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ. O de y'a dɔn fana ko baara min n'a ɲinин'u fɛ, k'a ɲana, ko wa k'a nunjuru k'a donna ko k'a ɲɛ, yakuma bɛɛ. Filière min n'an y'o, agence min n'an y'o fɔ, 300 ni kɔ, Ala la, k'olu ka wuli ka jɔ, ko de y'a ko to don a tɔ don yangan na, yakuma b'a la. O la, nin baara in kɔni, k'u bɛ tɛmɛ a fɛ u ni agence mɔgɔw ani Ejidenw danaya a kɔnɔna la u bɛ nin baara fana kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o tɛ dɔwɛrɛ ye Makan o tɛ u ka dugu ye u fa dugu tɛ i y'a faamu b'a la u bɛ taa ka taa ala ɲini de kɛ ɔ sariya min fana bɛ Makan dugukolo kan yen aa ko bɛɛ k'i ɲɛsin o ma dɛ sɛbɛnfura a bɔra Fanal kɔnɔ Yusu Kulubali ka sɛbɛn don. Garange hali bi bɛ ko min na o ma ban Nouvel Horizon Garange nin ye la rédaction bɛɛ lajɛlen jɛra k'a sɛbɛn Garange e sigi ni den jara dennaminɛna ye ka tɛmɛ denba kan Garange jolo suya ko b'i kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye karamɔgɔ Sinayogo Garange jolo ani a dɛmɛba Garange jolo k'u bɛɛ lajɛlen taara kasobonba kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko ɛ wa dɔnnikɛla ka datugu o tuma a ka dɔnniya bɛ min a datugura dɛ maaninfin kan ka dan yɔrɔ min na n'i banna ka dan yen i bɛ taa ye fɛn wɛrɛ kɔnɔ Garange jolo garisɛgɛ ɲini kojugu e de bɛ taa bin dɔwɛrɛ garisɛgɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo nin ko in sɔrɔla min fɛ o de ye CAN Maroc 2025 ye i b'a ye k'a fɔ an ntolanciw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ an ka samata bɔn an tun bɛ kɛnɛ kan Garange jolo nka nin waati na anw seginna ka na so an tun bɛ n'o fɔra ka ban a banna o kɔrɔ ko an ta kɔni banna ko la a tɔ bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo kabini nin CAN in daminɛna min ye nin morikɛ in ye n'o ye mori denmisɛnnin don karamɔgɔ Sinayogo ale de kɔni bɔra réseau kan ni ka kumabaw fɔ k'a jira k'a fɔ ale de ye dɔnnibaa ye a dan b'a yɛrɛ la Garange jolo ale y'a tɛgɛ don fɛn o fɛn na Garange jolo o ɲɛnabɔra min kɔni ye Maroc Coupe d'Afrique ye o tuma k'a bɛ na Mali kɔnɔ nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ko ta kan b'a la ni faso maliden min y'a dɔn ale kɔni y'a ka ŋaniya ɲuman jira k'a ɲɛsin Mali ma ni maa min y'a dɔn i bɛ se ka wari sara o tuma ko so filɛ kɛnɛ filɛ o de kuma fɔlen Garange jolo min ye jura dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Sirifu Sidiki Ayidara ale ye commerçant ye min kɔni Sidiki Ayidara Garange jolo b'a ye k'a fɔ nafolo b'a kun ale fana ko fasoden ɲumanya kɔnɔ ko nin ko in tɛ balanko ye o tuma i mago bɛ joli la a y'a jira k'a fɔ k'ale mago bɛ sefa wari miliyɔn 100 de la ni miliyɔn 100 ni maa min y'o garanti ko i kɔni b'o d'ale ma siga kɔni tɛ min na feerelatigɛ wari i b'o sara ale b'a ka baaraw kɛ ni baara banna tuma min na kupu mana na ale ka miliyɔn 100 ale bɛ taa salo ka n'a ka so. Sɛbɛnnikɛla ko feerelatigɛ wari o tuma ale n'a ma dan ɲɛna bɛɛ lajɛlen y'a ye réseau kan n'o ye sefa wari miliyɔn 3 ye Sidiki Ayidara Sirifukɛ a y'o ta k'o di karamɔgɔ Sinayogo ma sɛbɛnnikɛla ko kojugu bɛnkan ye min ye min ye karamɔgɔ Sinayogo i dan b'i yɛrɛ la i m'a fɔ k'i bɛ se ka kupu ta k'a di Mali ma wa miliyɔn 3 filɛ nin ye miliyɔn 3 in bɛ di Sinayogo ma tuma min na Garange jolo a bɛ ka wɔsi o ka wɔsi i b'a fɔ maa min ye barikɔn fa ji ta k'a k'a kan. I bɛ ka wari minɛ i bɛ kɔntan wari bɛ wɔsi de wɔsi wari kalama fɛn bɛ bɔ min tɛ wɔsi ye kojugu Garange jolo Kamara sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kɔ mɔnna kan min kan jɛgɛ ma kilo kan kan dɛ wari minɛna min kama kumabaw fɔra min kama Mali bɛ kupu ta Garange jolo Mali yɛrɛ ma se min ye demi-finale ye i b'a ye k'a fɔ Sɛnɛgali ye olu kɔni ye an ka hakilina Sɛnɛgali kɔni ye o dan sira la sɛbɛnnikɛla ko Sinayogo kɔni m'a fɔ ko maa b'an tɔ tereke dɛ a ko ko Mali bɛ kupu de ta ko ka na aéroport la Mali ma se ka kupu ta o tuma Sinayogo y'i da fɛ o kumaba mun na dɛ sɛbɛnnikɛla ko a welela a wele cogo filɛ ala han pour l'ordre public sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo i b'a ye k'a fɔ zon n'a bolofɛn sanna a bɛɛ lajɛlen ye zon ye maa min ye karamɔgɔ Sinayogo ka nin baara in kolokolo Garange jolo ka tila ka surafɛn ta ka d'a ma n'o ye feerelatigɛ wari ye o de ye Sidiki Ayidara ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye magistrat dɔ bɛ yen ale kɔni ye laɲini kɛ commissariat de police min bɛ ACI 2000 la o tuma ko ka nin cɛ fila ko k'u minɛ sɛbɛnnikɛla ko minɛni in daminɛna ni cɛ fila la i b'a ye k'a fɔ sibiridon n'o bɛnna janvier kalo tile 10 ma o tuma min ye commissaire ye ale y'u fila wele ACI 2000 kɔnɔna la u taalen ko yamaruya de dira ko ka aw wele sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali min kan ka ta ka kolo baaraw kɛra min kɔni ye commissariat ye ale y'u bila ni ka taa komini naaninan tribunal ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tribunal ye i b'a ye k'a fɔ ale fana y'u dala sumusumu sɛbɛnnikɛla ko ni k'u ɲininka k'a yira k'a fɔ ko jamana ye basigi jamana ye mun na a ye maaw lafili ni ka maaw tromper ka maaw ɲɛnamini ka maaw nɛgɛn ka tila ka maaw janfa karamɔgɔkɛ a n'a dɛmɛba commerçant tora ko la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo kuma min taara k'u sɛgɛrɛ kuma in ka girin kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye jamana bilisa ɲagami o tuma min ye karamɔgɔkɛ ye a yirala k'a fɔ ko e tɛ karamɔgɔ lakika ye nin tɛ karamɔgɔ lakika ka baara ye ni k'a ka jamana janfa ni ka tila k'a ka jamana k'a lafu min ye karamɔgɔ ye Garange jolo b'a ye k'a fɔ nin waati la a bɛ koko naani ɲɔgɔn cɛ min y'a dɛmɛbaa ye n'o ye Sidiki Ayidara ye o fana bɛ kokoba naani ɲɔgɔn cɛ. cɛ, bɛɛ bɛ k'i miiri ka fɔta ani i ka kɛta la. Sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye karamɔgɔ Sinayogo ye, maaw kɔni tun ye layidu ta, caman kɔni y'a jira k'a fɔ dugukolo walima so bɛ jɔ, nin bɛ d'i ma, nin bɛ d'i ma, nka min ye 100 miliyɔn ye, a tun bɛ da ka miiri n'o de ye. Maa min kɔni y'u garanti ta, Grand Guédiolo ko in taara wo de kan. Sɛbɛnnikɛla ko min ye u ka jugement ye, o tuma ko bɛ kɛ don n'a nataw la. Mun y'u bila nin baara in na ka ɲɛsin jamana janfali ma? Zon n'a bolofɛn sanna, k'u bɛɛ kelen. Voleur. Karamɔgɔ Sinayogo a ye ko sɔrɔ dɛ. Min ye Sidiki Ayidara, ale fana ye ko sɔrɔ. Grand Guédiolo, nin bɔlen kɔfɛ, Mali ka ntolanci wɛrɛ la, maa na ye réseau kan k'i bɛ kupu ta ka di Mali ma wa? I bɛ n nɛgɛ. Kojugu ye maa karamɔgɔ ye. I bɛ n nɛgɛ. I bɛ n nɛgɛ n k'a fɔ wa? Fo k'i sa. Kojugu o ye maa karamɔgɔ ye. Kojugu. A fɔr'u ye ka f'u ye ko ntolanci, Grand Guédiolo, i bɛ se a la k'a kɛ binkɛnɛ sanfɛ, n'i ma min dege, i t'o jaabi sɔrɔ. Karamɔgɔ ko ye tiɲɛ ye, bɛɛ b'o dɔn. Nka k'i sigilen to so kɔnɔ ka maaw janfa, ka maaw nɛgɛn, Grand Guédiolo ma se ka min baara kɛ, k'e b'o sɔrɔ diyagoya. Ayiwa, kojugu ye maa karamɔgɔ ye dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Kunnafoni filanan ye, an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn. Buwa Jabate. Naamu. Soir de Bamako. Mun bɛ yen? Wuladala kunnafoni. Hali hali. Buwa Jabate ye Segukaw fɛ yen. Ko di? Aa, ko a gɛlɛyalen don. Karatata. Kanabaliya. Taji k'o tɛ sɔrɔ. O kɛlen bɛ sababu ye. Hôteliw k'olu datugu. Ko jumɛn? Ka hôtel datugu. Subahanallahi. Buwa. O ye mankan gan ye dɛ. Barokɛda la. Kuma bɛɛ kan ka fɔ ko fo hôtel datugu. La kibaru. O man ka fɔ. E dunanw bɛ jigin min? Turisiw jigiyɔrɔ, ɲɛnajɛkɛlaw mana na, u bɛ jigin. Hali n'a fɔra sisan ko balontannaw taara a région na, u bɛ jigin hôtel la. O ye tiɲɛ ye. N'o bɛɛ datugunen don. Aa, pati sakana. Hali ni Grand Guédiolo taara mission na Segu sisan. N bɛ jigin hôtel de la. Hôtel. N'o datugura, Guédiolo bɛ si min? N bɛ si min? A jakojugu ɲɛfɔmaw ko lotoli. Sigɛ. Ko n kɛ. A filɛ dɛ. Catiribɔlaw mana taa hôtel. O ye tiɲɛ ye. A bɛɛ bɛ ten. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye. O la sa. Naamu. Ala la Segukaw. U ye mankan wuli. Mankan ye jumɛn ye? Ka nkanbo gosi. K'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan. Naamu. K'a da faamaw tulo kan. Ko gɛlɛya belebele ko a bɛ u da la. Tiɲɛ. Hôtel datugu ye, ayiwa, ko fila don. Kanabaliya, hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ taa u attaquer, nka kuma min bɛ fɔ, client minnu bɛ na, a bɛ kɛ sababu ye k'u jatigɛ. Jatigibaliya o bɛ na u bara Segu a dugukolo kan. N'o dun kɛra, i tɛ tourisme, minnu bɛna tourisme kɛ ka na yaala boloda, i t'olu sɔrɔ. Minnu bɛna dugu la k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ ta ka an sɛgɛn nafiɲɛ bɔ yanni an taa yɔrɔ ka dɔn, olu fana tɛ sɔrɔ. Aa, a bɛ gɛlɛya. O fana bɔlen kɔfɛ, tajiko gɛlɛya da nana s'o ma ko taji tɛ sɔrɔ. O bɛɛ kɛra sababu ye hôtel datuguli o ka kɛ. Ni taji ma sɔrɔ ka kɛ groupe la, courant tɛ sɔrɔ. O la ko nin ko fila ko de kɛra sababu ye gɛlɛya kasabi ye, a tɛ sɔrɔ yɛrɛ fiyewu, sabu ni baara tɛ kɛ, wari tɛ don. O bɛ kɛ sababu ye région min ko fɔra, i y'a faamuya b'a la, a bɛ degun lase u ma. Ayiwa, Segu dɔrɔn tɛ koyi, u filɛ ka nin min fɔ, n'a bɛ région wɛrɛ kan, nin fɛn kelen de don. Gɛlɛya bɛ na ni kanabaliya b'a région na, taji tɛ sɔrɔ, baara tɛ se ka kɛ. Buwa, o dun o bɛ taa kuncɛ jumɛn na? Réceptionniste minnu bɛ maa bisimila, olu ka baara o bɛ jɔ. Yɔrɔ furannaw, olu ka baara o bɛ jɔ. Minnu bɛ tobili kɛ, olu ka baara o bɛ jɔ. A bɛ kɛ sababu ye minnu yɛrɛ t'an bɛ baara la a yɔrɔ la, olu bɛɛ lajɛlen b'u ka minɛnw ta k'u yɛrɛ ɲini. ONG b'o la, o n'a ɲɔgɔnna caman. Donc k'u bɛ nkanbo de gosi k'a ɲɛsin faamaw la, sabu nin kuma bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin faamaw de la. Nin fɛn fila in, k'u k'a lajɛ, kanabaliya a ka ɲɛ Segu dugukolo kɔnɔ. N'o bɔra yen, tajiko k'o k'a lajɛ, o fana ka se ka nɔgɔya. N'o tɛ, gɛlɛya da de don. Ya kuma b'a la, hôtel bɛɛ lajɛlen, k'u y'a bɛɛ lajɛlen daw sɔgɔ ka tile don a la k'a kɛ ko ŋami. Kunnafoni o tɛ ɲuman ye dɛ. Wala an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, u ka bi bɔli don kosɛbɛ. Grand Gueye, l'hôtel min bɛ Segu, n'i y'i da k'i miiri, a bɛ sɔn ka caya ni Mali région bɛɛ ye, k'a sababu kɛ festival sur le Niger mun bɛ yen. Grand Gueye, jama mun bɛ taa yen, a ɲɔgɔnna festival duman tɛ Mali kɔnɔ. Jama min bɛ taa yen, a ɲɔgɔnna jama tɛ taa Mali région si la. O kama l'hôtel cayara. N'a fɔra ko maaw de bɛ ka baara kɛ yen k'u ka denbaya balo, o l'hôtel ka datugu, tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ maa siran. Ko kɛnɛbaliya ni taji ko. A bɛ maa siran. O tuma Ala ka a to kana ka sabati, taji ka sɔrɔ, yaasa maa ka baara kana tiɲɛ, sabu maa kelen ka baara mana tiɲɛ, Grand Gueye, o tɛ ɲuman ye dɛ. O ye du kelen ta tiɲɛnen ye fɔlɔ. O ye kelen ye ka fɛn ɲini ka na so kɔnɔ, fakɔrɔ ni bakɔrɔ ni muso ni denw k'u ka degun ta. Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye. Grand Gueye, sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku kan ja, an bɛ taa Jibi fan fɛ, kunnafoni tɔ bɛɛ. An bolibaatɔ donna an wasalen. Sɛbɛnfura min b'i bolo, i da don a kuma la, i k'a lakali. Garanke, ne bolo ɲɛ, o ye La Sirène ye. Maa min ye sɛbɛnni kɛ, o ye kotigibatigi ye, n'o ye Abuduramani Dugure ye. Dugure marakakɛ ka kɛlɛmu ka di. Sɛbɛnnikɛla ko, Garanke Jolo, ko fɛn dɔ bɔn bɛ an ka jamana in kɔnɔ bi, n'o ye réseaux sociaux ye, k'a kɛn bɛ ka kɛ sababu ye min ye butigitigi caman bɛ yen, Garanke, ni k'u ka butigiw dafiri. Sɛbɛnnikɛla ko, Garanke, min ye an ka jamana, i b'a ye k'a fɔ ko n'a donna a kɔnɔ, Garanke, i b'a ye k'a fɔ ale ɲɛnamaya cogo ni tɔw ta kɛcogo tɛ kelen ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko diɲɛ ko bɛɛ n'a waati don, diɲɛ yɛrɛ ye waati ye. Sɛbɛnnikɛla ko, kunun maaw de tun bɛ wuli ka taa butigi ni butigi, i bɛ taa samara san, fini, dumuni, Garanke, ka t'i nikanfɛnw san. Nka ko bi sigilen i ka salon kɔnɔ, i bɛ i bɛ yɛlɛ réseau kan, Garanke, ni k'a lamunumunu k'a lajɛ, ni ka sin k'i ɲɛna fɛn dɔ ye, ka wele bolo ma k'a ye na, ne bɛ nin kin kɔnɔ. Garanke, joona joona dɔ bolibatɔ bɛ sin ka na n'a ye, aw bɛnna min kan, i bɛ sin k'o d'a ma. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i y'o lajɛ, o bɛ fini kunda, samara kunda, hali min ye dumuni kunda. Sɛbɛnnikɛla ko, hali min yɛrɛ bɛ n'o kɛn bɛ dabalibanko ye, o ye hadamaden yɛrɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko, maa caman yɛrɛ bɛ k'olu kɛn bɛ ka muso sɔrɔ, ka muso furu, ala ni réseaux sociaux kan. Muso cɛ ɲuman kɔni, fɛn ɲuman bɛɛ tɛ ɲuman ye dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko, aa, i bɛ k'i kan faga ko la dɛ. O jɛman, o jɛman b'a la wa? A bɛɛ b'a la. N bɛ don réseau la. Subahanallahi, i bɛ dan dugu la, Elhaji Garanke Jula. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko maa caman kɔni ye fɛnw san réseau kan, Garanke Jula, a ma k'olu nikanfɛn ye. Nimisa bɔra ko la, dimi bɔra ko la. Garanke Jula, k'a daminɛ i sago ye fɛn mun ye, ka t'i sigi k'a lajɛ, walima k'a ta k'a yuguyugu k'a k'i sago ye, Garanke, n'i ma sɔn o ma, fo ka weleli kɛ réseau kan, ko fɛn minnu bɛ yira, a caman bɛ yen, Garanke Jula, k'olu t'a lakikaw ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min ye échantillon ye, n'o ye premier choix, olu bɛ yira réseau kan. Nka ni ala ma kunnaja, deuxième choix walima troisième choix, Garanke Jula, o bɛ ta ka taa d'i ma. O tuma, min kɔni ye feere tɛmɛnen kɔfɛ, i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ t'i bolo de ye nimisa ye. Nka n'i ye hadamadenw fana lajɛ, min ye maa caman bɛ furu kɛ réseau kan, muso tigɛko ɲuman ni cɛ ɲuman ni, Garanke, ka taa ye k'a fɔ cɛɲa ani jogo fɛn kelen tɛ. E tɛ maa min dɔn, i t'a somɔgɔ dɔn, i t'a buruju dɔn. Garanke, a mɔna cogo min na, i t'o dɔn, a bɛ se min na, i t'o dɔn. F'a ye tuguni ka ɲi, o de ye e ja, o pɛlɛpɛlɛni, o de ye e ja. Garanke, ni ka wolo bila ma k'e b'o fɛ, Garanke, ni k'o furu ka don i ka so kɔnɔ, n'a ma k'e sago ye, o ye jɔn nɔ ye? Sɛbɛnnikɛla ko, Garanke, maa min fana ye nimisa k'o furu la, k'o fana ka ca fo k'a damatɛmɛ. Min kɔni o butigi minnu bɛ yen, u bɛ lɛnpo sara, u bɛ takisi sara, u bɛ kuran sara, u bɛ sotigi ka wari sara. Garanke, k'olu kɔni sigilen bɛ, olu ɲɛ tɛ kiliyan na bi dɛ. Kiliyanw bɛɛ lajɛlen bɛ réseau kan. Ko maa t'a fɔ baara tɛ kɛ réseau kan, sabu ko bɛɛ n'a kuma don. Nka réseau baarakɛlaw, u ye butigitigiw ka marché minɛ dɛ. Pewu, ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la, Bamakɔ b'o la, Mali duguba bɛɛ b'o la bi. Garanke, hali ni selibaw sera, dɔw yɛrɛ tɛ déplacer ka taa saga san, u b'u sigilen to so kɔnɔ ni ka weleli kɛ réseau kan, u ka saga bɛ n'u sɔrɔ u ka so. Ko filɛ dɛ. N'o taara kɛ siniwa saga y'i bolo. Ko filɛ dɛ, diɲɛ ko bɛɛ n'a kuma don dɛ. An ka ta ni ala ye. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ La Sirène kɔnɔ, Dugure, n'o ye Abudramani Dugure, ale ka sɛbɛnni don. Buwa Jabatɛ. Naamu. Soir de Bamako, a kumana. A ko di? K'an ka tɛgɛrɛ ba fɔ an ka sɔrɔdasiw kun. Waw waw. Les FAMa, tiɲɛ yɛrɛ la, u bɛ baara la. Hali. U ye fini ta, sɛntiri, samaraba, fugula, marifa, BRDM, grenade, u y'a ta kan min na, u bɛ ka baara kɛ. Payi payi payi. Terroriste baden, k'u y'a bɛɛ lajɛlen salo Sébété o fan fɛ. O don. Buwa Jabatɛ, Yusufu Konatɛ, ale de kumalen don Soir de Bamako kɔnɔ kunun ko araba, kalo tile 14, janvier kalo, san 2026. An ka état major général des armées, kunnafoni a y'a bɔ k'a bi, ya kuma b'a la. Kunnafoni a ɲɛsinnen don an bɛɛ lajɛlen ma, yaasa an bɛ se k'a lamɛn, a ka dɔn u bɛ ka baara min kɛ, u bɛ larawuli min na jamana fan bɛɛ lajɛlen. I bɛna ye u ka dugu fan bɛɛ k'a lakana, olu ka o baara. I b'a ye janvier kalo tile 13, san 2026, u ka avion belebele minnu n'o bɛ kanani kɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, k'a ye a dasiya, kuma b'a la, terroristew kun yɔrɔ la, yɔrɔ min n'a bɛ Sébété ko fɔ, o bɛ Banamba yanfan de la ka na Kulukɔrɔ région o fɛ. Kunnafoni b'a fɔ cogoya min na, u ka gosili fɔlɔ, o kɛra sababu ye groupe armé terroriste, u tun bɛ moto la, ka dankari olu la. Filanan, olu tun bɛ pick-up la. Pick-up in, a dogolen tun bɛ kungo fantan bantan de kɔnɔ, u y'o fana dasi. Hakililajigi la, janvier kalo tile 12, an ka force armée malienne tiɲɛ yɛrɛ la k'u kun ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ camanba den koyi, wa k'a bɛɛ lajɛlen kɛra sababa ani hadada ye. Segu yanfan, Buguni, Moti, u ka wulikajɔ fɔlɔfɔlɔ k'u ye terroriste minnu u ka base belebele dɔ, o tun bɛ kungo kolo fantan bantan kɔnɔ Sunzan fɛ, o bɛ Segu région k'o kofɔ. Frappe filanan, k'u da kolon walo, k'u filenkolon walo, o kɛra sababu ye ka tɛgɛ da u ka groupe kan, o dogolen tun bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ. U taara tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan. U ka yɔrɔ dɔ fana bɛ yen, u taara u ni motow de tun bɛ yen. Ayiwa, Zantigila, Zancɛbugu, o fanfɛ yɔrɔ la, kungokolo belebele kɔnɔ, n'u ko a ma ko Kekoro, o bɛ Buguni yanfan in fɛ. U ka wulikajɔ sabanan, aa, k'u ye yɔrɔ ɲini ze in na, groupe armé terroriste u kun kɛn bɛ ka taa u daga yen kungo bilen kɔnɔ, u y'a dasi olu fana kan Jafarabe yanfan in na, région de Mopti. An ka état-major général des armées, u ko k'olu filɛ ka nin wulikajɔ min kɛ k'a tugu tugu ɲɔgɔn na, dɔ wɛrɛ tɛ koyi, jugu ninnu u dasili, k'u minɛ, k'u bolofɛnw minɛ, k'a bɛɛ bɔsi u la. Ya fana b'a la, dugu a bɛ se ka lafiya cogoya min na. O la, k'u t'u ka baara dabila bi, u t'u ka baara dabila sini. Jateminɛkɛlaw kɔni y'a jira tiɲɛ yɛrɛ la, u bɛ ka wulikajɔ min kɛ, ka mugu kɛ ka jugu ntaraki, ɛɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, k'u b'a kan dɛ, k'an y'u bila fɛn min na, k'u y'a kɛ ko fo k'a dama tɛmɛ. Kunnafoni an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ, ka bi bɔli yafama bala, Yusu Konate a ka sɛbɛn don. Garanke, Yusu Konate ka sɛbɛnni, ale bɛ dan sigi an ka bi kibaruyaw la. Kojugu. Garanke, k'a da jɛkafɔ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen tulo kan nin waati la, maa caman de bɛ yen, u tɛ k'an sɔrɔ canal kan. Garanke, arajo jɛkafɔ ka niveau tɛ, n'o tɛ an bɛ baara la kumaso kɔnɔ dugu jɛ ko 20 ni 10. Ayiwa, min ye panne technique ye, o tuma o baaraw de bɛ ka ɲɛɲini. Maaw k'u muɲu ka sabali. Garanke, arajo minnu bɛ Canal Plus kan, Garanke, b'a ye k'a fɔ gɛlɛya gɛlɛya b'a bɛɛ sɔrɔli la. O tuma ni ko sigira sen kan, bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ nɔgɔya la. N'o tɛ, a da tɛ anw na, an bɛ ka baara kɛ dugu jɛ ko 20 ni 10. O tuma min ye baarakɛlaw, Garanke, u b'a ka hakili la, a tɛna bila ka sumaya bilen. O tuma sɔɔni sɔɔni a ko bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Garanke, ni kunnafoni banna, n'an ye waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ, Garanke, o y'an ka baara taabolo ye, wa o ye arajo baara yɛrɛ taabolo ye, ka jama fo, jama min ye danna d'an kan, jama min y'an lamɛn. An ma dɔrɔmɛ kelen di jama min ma. Garanke, an ma wuli jama min bɛ wuli, an ma sigi jama min bɛ sigi. An ka maakɔrɔbaw, Garanke, k'a daminɛ Kayi ka taa bila Menaka, Garanke, bɛɛ lajɛlen de ko dugu jɛ ko 20 ni 10, ko arajo jɛkafɔ, o ye koba ye. Garanke, o ye danaya ye, o ye jigiya ye, o ye bonya ye. Garanke, diɲɛlatigɛ kɔnɔ, ko bonya bɛ manden, bonya masegin bɛɛ, an fana bɛ bonya masegin ta k'a ɲɛsin olu ma, k'u ni ce u yɛrɛ ye. Garanke, ka danna ta ka d'an kan. Garanke, ko Ala ka kanu to. Kanu mana fɛn min faga, o ma jufa koyi. Ala ka kanu to, Ala kana fɛn bɔ an da min bɛ kɛ gasi ye, min bɛ tiɲɛni kɛ. Ala ka fɛn bɔ an da waati bɛɛ min bɛ dilanni kɛ, min bɛ jamana jɔ. Bɛ wuli dɔ bɛ sigi, Mamadu Mayiga, ale bɛ n'i sigi notre sous-sol, an ka dugu jukɔrɔ nafolo, olu lahila bɛ cogo di? Garanke, ni ka maa wele ka na, maa minnu ka baara don k'a tɛntɛn, k'a yɛgɛyɛgɛ, ni ka kunkun n'a ɲɛ di lamɛnnikɛlaw ma. Bi baara filɛ nin ye, fulakɛ misintan, n'o ye Jibi Jakite, ale de tun bolo bɛ nɛgɛ la kabini 5 heures du matin. E nalen bali dayɛlɛ, o tuma k'a fɔ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la, sabu ntolanci tɛ yen. Jibi bolo mana bɔ nɛgɛ la sisan, a bɛ taa da ka dɔɔni suna yanni wulafɛla cɛ, sabu arajo baara don, sɛgɛn t'a la, ɲinɛ t'a la. Mamutu Kamara, arajo jɛkafɔ officiel, ale ni YouTube, ale tun bolo b'o la sɔɔni jɔ sɔɔni sɔɔni. Maaw bɛ tila ka YouTube kan, e ni ne, o ye alamisa o alamisa, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kan. Hakɛto b'o kan. Sɔli ala.